makan layiru tiɲɛ bɛ siri se mɔgɔ ma garisɛgɛ siri se mɔgɔ ma k'a kali ala la nkalon kan a bɛ garisɛgɛ siri se mɔgɔ ma wallahi ne y'a san nin hakɛ la k'a sɔrɔ wallahi m'a san o hakɛ la a bɛ garisɛgɛ siri se mɔgɔ ma ne ko soma jumɛn ka daga san ɲama daga n'a ka kifi kaba daga bɛ se ka nin tigɛ ka b'i la o mɔgɔ bɛ o jogo de la fo o jogo ka dabila n tɛ a ka gɛlɛn k'i yɛrɛ sɔrɔ a faamuyala bon ninnu ye tiɲɛw ye mɔdi don dɔw fana bɛ yen adamaden mana na olu la don dɔw bɛ adamaden na don dɔ bɛna sigi donko kuma ninnu kan mɔgɔw ka se ka don faamuya don dɔw bɛ yen ka taa dɔgɔkun tile 7 la ka taa kalo tile fɔlɔ la ka taa bila tile 30 la o don dɔw la ni maa dɔ sɔrɔl'u la ka bɛn waati dɔw ma a ka gɛlɛn a tigilamɔgɔ k'a yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na f'a ka yiri sɛbɛn a yiri ɲɛnama ɲini k'a yɛrɛ kɔ a la sinon a bɛ kɛ hakili la ko diɲɛ b'i contre la e bɛ nin bɛɛ da mɔgɔ dɔ kun ka sɔrɔ nin si tɛ a bɛ yɛrɛ de la ala k'an bɛn sababa ma donc o de la siri bɛ ta mɔgɔw ka hakili sigi fɛn ninnu na n'a y'i sɔrɔ a da alaw taala kan i ka ɲɛɲini i ka a yiri ɲini walima i ka se ka i kɔni bɛ se ka dugawu min kɛ i ka se k'o kɛ mais a kana bila hakili la fiyewu ko adamaden dɔ de ye nin k'i la n'o kɛra o de y'ala problème ye o de y'ala problème ye caman ka sugu kun ka di sugu jɔra dɔw bɛ an wele a karamɔgɔ wallahi ne ka butigi ni dɔ ta ɲɛsinna ɲɔgɔn ma sɔgɔmada o sɔgɔmada n'a ye dakutuju siɲɛ 3 a b'a bɔ ne ka côté la ani sisan ne ka sugu man di o ye jumɛn ye parce que ale yɛrɛ y'a yɛrɛ siri ale y'a bila hakili la dɔrɔn ko nin de don han dɔw y'u ka magasin bila nin kama tellement que u siranna garisɛgɛ koron waati bɛnna ni dɔ ka ko dɔ ye dɔrɔn a banna o sina ka yɔrɔ to yen ten parce que ko ne ma bɔ karisa kɛrɛfɛ k'a bɛ ka n siri quoi ala ka limina d'a ma donc siri ye ni lahala ninnu ye mɔgɔw ka cɛ siri k'a ɲɛɲini siri bɛ tigɛ adamaden na ni cogoya caman ye saraka bɛ siri tigɛ ka bɔ mɔgɔ la ka to ka sarakatu bɔ a bɛ siri tigɛ ka bɔ mɔgɔ la ka to ka yiri ko kuma caman a bɛ siri tigɛ ka bɔ mɔgɔ la ala tɔgɔ fɔli ka caya i daji kɔrɔ a bɛ siri tigɛ ka bɔ mɔgɔ la donc siri tigɛ cogo ka ca a bɛɛ tɛ k'a fɔ i ka taa se kolonfila ou bien soma ma ou bien a k'a kɛ tan ayi siri tigɛ cogo ka ca adamaden na ala k'an bɛn sababa ma ne de tun b'a fɛ ka nin yɔrɔ walawala mɔgɔw ye o ka se k'a faamuya sisan an bɛna don min na wari an ye dalu dɔ bila wallahi ne y'a fɔ mɔgɔw ye n ko wallahi ne tɛ kali dalu kan ka caya nka ni dalu n'i y'a kɛ sɔgɔmada fɛ alaw taala bɛ wari nɔgɔya ye sɔgɔmada fɛ yanni wulafɛla cɛ a kɛra dɔw ɲɛna i b'a sɔrɔ ko fɛn wɛrɛ de don ka sɔrɔ o tɛ ala kan b'a deli cogo de ma wa dalu kan b'a sɔrɔ cogo ma dalu fana bɛ barika n'a sɔrɔ cogo de nin ye ne ka cɛkɔrɔba ka dalu de ye n bɛna min bila n ka cɛkɔrɔba ka dalu don a ka ɲi mɔgɔkɔrɔbaw bolo ka d'a kan mɔgɔkɔrɔba caman bɛ yen i b'a sɔrɔ o tɛ baara la denw de kan ka na n'a ye kuma bɛ na nin di yan fana ma nɔgɔ kilisi ninnu ta i k'i yɛrɛ dɛmɛ a la i k'i ka cɛkɔrɔbaya ɲɛsigi tunkaranke caman bɛ yen i b'a sɔrɔ sisan ni baarako gɛlɛya de b'a to a dɔw b'u ban hali u somɔgɔw ka appel la parce que somɔgɔw hakili la o bɛ yen kama wari bɛ yen ni dalu in ta i k'i yɛrɛ nafa la an karamɔgɔ pour que alaw taala k'i dahirimɛ nɔgɔya i ye i b'u ka question kɔlɔsi n'u ye question mun bila n bɛ tila k'a bɛɛ jaabi na ala sɔnna parce que an ye layiru de d'u ma ala sɔnna i y'a faamuya cɛ dama ka kan nin na muso dama ka kan nin na i bɛ nin labɛn sɔgɔmada fɛ n'i kunna sɔgɔmada fɛ i ye ka fajiri seli k'i ka wurudilu kɛ yanni i ka kuma mɔgɔ fɛ i bɛ kilisi in kalan n b'a fɛ mɔgɔw ka kilisi lamɛn kosɛbɛ ka d'a kan an bɛ ka don sunkalo de la n'i b'a fɛ mɔgɔw k'i sɔn kosɛbɛ ka pour que k'i dahirimɛ nɔgɔya fana i hakili to nin kilisi in na kilisi in de filɛ tu bisimila tu bisimila tu bisimila wuludosokɔrɔ 9 surukucɛkɔrɔ 9 dugamasakɔrɔ 9 su tɛ ko ka dugu jɛ
n'olu dama do wali fana o bolo bɛ don wali fana dugu tɛ jɛ ka su ko n'olu dama do wali fana o bolo bɛ don wali fana su tɛ ko a dugu jɛ ni ne karisa dama do wali fana ne karisa bolo ka don wali fana dugu tɛ jɛ ka su ko ni ne karisa dama do wali fana ne karisa bolo ka don wali fana ne ko ala ne ko akira wallahi nin kɛ sɔgɔmada fɛ siɲɛ 7 i bɛ nin kɛ siɲɛ 7 dɔrɔn k'i ɲɛda salo an karamɔgɔ n'a sɔrɔ i ye min ka siɲɛ i t'i ka garasi la n'i ye commerçant i t'i ka butiki la n'a sɔrɔ i bolola baarakɛla i t'i ka baarakɛyɔrɔ la an karamɔgɔ i k'o don tile jaabi jateminɛ ka i ka don tɔw lajɛ parce que munna an bɛ kilisi ninnu bila a bɛ fisa an ka kɔfɛmɔgɔw ma kojugu mɔgɔ caman bɛ tunga ninnu fɛ o b'a sɔrɔ baarako gɛlɛya de bɛ yen mais ni kɔni ye nin kɛ diɲɛ don o don i bɛ wari sɔrɔ wallahi su in na musokɔrɔba dɔ ye n wele k'a ta fɔ n ɲɛna jire de don musokɔrɔba in jamu ye jire den 9 de b'a bolo musokɔrɔba in cɛ tɛ sɔrɔ kɛ bilen a ko n'a ma ne wele ka ne fo wallahi ko Alahu Taala bɛ jigin a la ne ko wallahi ko Ala tɛ jigin a la ko ɲɛfalen don bɛɛ ma an m'a dabɔ o kama n b'a fɛ k'a fɔ dɔrɔn mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka nafa min ɲɛ adamaden ye a ka ca bɛɛ bɛ se ka ta ka kɛ bɛɛ ka se ka kɛ munna an bɛ segin k'a bila a kun ye i b'a sɔrɔ dɔw tun b'a mɛn u bɛ n'a mɛn dɔw tun b'a faamu u bɛ n'a faamu a bɛ se ka kɛ dɔw tun b'a fɔ cogo dɔ la mais n'a nana segin a kan kuma dɔw la a bɛ se ka tɛgɛlama bɛ se k'a faamu tiɲɛ na ja ne bɛ k'a fɔ ta ja nin ta ja nin de don an ka laɲini tɛ foyi ye a k'a ta k'a kɛ ka se ka dugawu kɛ an mansaw ye wallahi baara ninnu an tɛ foyi ɲini la fo Alahu Taala jati kama kɔ Ala ka se ka kɛ hinɛ ye k'a kɛ sara ye an ye hali an salen kɔ parce que anw bɛ fatu mais kumakan ninnu bɛ to réseau sanfɛ an yɛrɛ b'a dɔn ne ɲuman don a b'a nafa Ala k'an kisi ne juguman don fana o tɔɔrɔ kelen de don mɔgɔw k'a ta u k'a partager ɲɔgɔn ma inshallah kilisi na kino foyi wɛrɛ t'a la ni y'a kɛ cogo de tu bisimila olu dusukɔrɔ 9 surucɛkɔrɔ 9 dɔgɔmisakɔrɔ 9 su tɛ ko ka dugu jɛ tile tɛ bɔ bi n'olu dama don wali fɛn na olu bolo bɛ don wali fɛn na dugu tɛ jɛ ka su ko n'olu dama don wali fɛn na olu bolo bɛ don wali fɛn na su kana ko ka dugu jɛ ni ne karisa dama don wali fɛn na ne karisa bolo ka don wali fɛn na dugu kana jɛ ka su ko ni ne karisa dama don wali fɛn na ne karisa bolo ka don wali fɛn na ne ko ala ne ko akira nin y'a cogoya de ye an b'a fɛ mɔgɔw k'a faamu nin y'a cogoya de ye i bɛ nin kɛ sɔgɔmada fɛ dɔrɔn k'i ɲɛda jɔsi taa i ka baara la an karamɔgɔ siɲɛ hakɛ ye 7 de i b'a kɛ siɲɛ 7 de n'i ye nin kɛ i n'a dɔn k'a fɔ ni kan ka tugu a la walima ni man kan tɛ ka tugu a la filanan min kan ka fara kan o ye fɔ misufin mana k'i bɛn an y'o kɛ cogo bila an tɛna segin o kan tuguni mɔgɔw ka se k'a faamu inshallah ala k'an bɛ sababa ma donc nin y'a kɛ cogo ye voilà dɔwɛrɛ min an bɛna se o ma bi o b'a sɔrɔ sisan ni mɔgɔw bɛ taa voyage la surtout an ka nin waatiw bɛ cogo min na siraw man ɲi binganiw ka ca surtout a suivre voyage kɛlaw pour que Alahu Taala ka bɛɛ lajɛlen kisi k'i latanga ka bɔ jugulamɔgɔw tɔɔrɔ ma foyi si tɛ s'i la fo Alahu Taala foyi tɛ s'i la ni Ala tɛ wallahi an bɛna o kilisi de bila kilisi de don dɛ u k'a partager k'a di ɲɔgɔn ma nin fana ye siɲɛ fɔlɔ ye ka kuma nin kɛ réseau sanfɛ mais bi n bɛna kuma kan ni Ala sɔnna n'i bɛ ka voyager a kɛra i ye baara sugu kɛbaa ye tant que baara ɲuman de don n'i bɛ ka voyager nin kilisi in kala i ka so kɔnɔ i ka sɔrɔ ka bɔ i k'i ɲɛda jɔsi a la nka tellement que kilisi in bɛ adamaden tanga a b'i kɔlɔsi n'i ma farati hali a b'i garisɛgɛ siri n'i y'a kɛ i bɛ saraka bɔ dɛ n'i y'a kɛ n'i bɛ bɔ dɔrɔn fɛn dɔ sarakati a kɛra i ye tamaro san ka sarakati walima i ye warimisɛnnin dɔ sarakati mais kana kɛ dɔrɔn ka bɔ ten quoi sinon tellement que ala b'i yani Alahu Taala b'i kɔlɔsi a bɛna kɛ e tɛ fɛn sɔrɔ wa fɛn t'i sɔrɔ o dun da man di la e ta kun ye ka fɛn sɔrɔ dɛ a bɛ je mɔgɔ garisɛgɛ ka fɔ mɔgɔw ka hakili to nin yɔrɔ la n'i b'a kɛ dɔrɔn i bɛ fɛn dɔ sarakati voilà n bɛna kilisi in bila mɔgɔw k'a ta k'u yɛrɛ hakili to a la ni dalilu ninnu ka ɲi mɔgɔ bolo
ka da kan i b'a sɔrɔ sisan fɛ sira ninnu fɛ siranko caman bɛ yen surtout an ka denbaya dahirimɛ ɲininaw caman burusi kɔnɔ dugu ninnu na dɔgɔdugujɔlaw kasaraw ka ca ni ala sɔnna an bɛna nin kilisi di bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'a ta k'a yɛrɛ nafa a ka dugawu k'an ka cɛkɔrɔba ye n'i ko ko tu bisimila tu bisimila tu bisimila tu bisimila jarafin 100 jakumafin 100 u bɛɛ jɛna ka bere 100 ta k'u bɛ taa ala bugɔ u ma se ka ala bugɔ k'u bɛ taa kira bugɔ u ma se ka kira bugɔ mɔgɔ lankolon 2 wulila ka bɔ olu cɛ la k'u bɛ taa ne lebu ne lebubaga ta tiɲɛna a si banna ala bɛ ne ɲɛ kira bɛ ne kɔ barika jibirila kama bɛ ne sanfɛ ne ko ala ne ko a kira mamadi i bɛ ni siɲɛ 7 kɛ an karamɔgɔ wallahi ni siɲɛ 7 kɛ su fɛ i ka bɔ i ka taa i ka voyage la i bɛ ka taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ voyage sira kan ni siɲɛ 7 kala i ka taa ala b'i ɲɛ kira b'i kɔ barika jibirila kama b'i sanfɛ Allahu akbar n bɛ segin a kan an ma deli k'a bila réseau sanfɛ fɔlɔ u ka partage ka di ɲɔgɔn ma an y'a faamu k'a fɔ an ye dalilu mun bila o faamuyara donc an bɛ ka dɔ de fara a kan bi an ma deli ka fɛn min bila réseau kan tu bisimila tu bisimila tu bisimila jarafin 100 jakumafin 100 u bɛɛ ye bere 100 ta k'u bɛ taa ala bugɔ u ma se ka ala bugɔ k'u bɛ taa kira bugɔ u ma se ka kira bugɔ lankolon 2 wulila olu cɛ la kɔrɔ julankolon ka kursi tɛ mun na lankolon 2 wulila olu cɛ la k'u bɛ taa ne lebu u ma se ka ne lebu ne lebubaga ta tiɲɛna a si banna ala bɛ ne ɲɛ kira bɛ ne kɔ barika jibirila kama bɛ ne sanfɛ ne ko ala ne ko a kira an karamɔgɔ mɔgɔw ka hakili to nin na wallahi ka hakili to nin na an ye fɛn dogolenba dɔ labɔ nin ye bi tuguni k'a di mɔgɔw ma faamuyara i bɛ nin siɲɛ 7 kɛ n'i bɛ taa dugutaga la nka min y'a sariti ye mamadi fɛn dɔ sera ka tigɛ tellement que a b'i tanga hali k'i garisɛgɛ kɔlɔsi i garisɛgɛ tɛ bonya quoi awɔ dɛ wallahi a b'i garisɛgɛ koro nka n'i ye nin kilisi kalan dɔrɔn i cɛsiri i ka saraka dɔ bɔ a kɛra i ye dɔrɔmɛ 30 sɔrɔ a tun ye tamaro hali tamaroden 3 a saraka o ye siri tigɛlen de ka bɔ i garisɛgɛ la nin ye siri tigɛlen ka bɔ i garisɛgɛ la sinon a kilisi 2 bɛ ne bolo ni ne y'a kɛ ayi ni ma nin saraka bɔ a ma ɲi dɛ kelen bɛ ne yɛrɛ y'o kɛli dabila o ye ko datugu de ye mɔgɔ de i b'a kɛ a kalan ko datugu la yɔrɔnin kelen ka bɛlɛkisɛ don i sen kɔrɔ k'i sigi a kan a ko bɛ ɲɛɲini ka dɛsɛ i sigilen ɲɛna wallahi a tɛ n'o di bi ale ka jan kojugu nka n'i y'ale kalan ne y'a jate ne bɛ se ka tile 9 kɛ ne garisɛgɛ tɛ n'a cogo la tile 9 o de la ne y'ale baara jɔ sinon wallahi problème juguman mana adamaden sɔrɔ cogo o cogo ne y'a kɛ ka ban c'est fini n bɛ kalo ka di n ka cɛkɔrɔba ka dalilu don nka kilisi ka jan dɛ wallahi ala ka limina d'an ma donc nin de don n bɛ segin a kilisi kan mɔgɔw ka se ka ta u k'a di u balimaw ma u ka u yɛrɛ nafa n'a ye tangalan de don nka n'aw y'a kɛ aw y'a jija a ka fɛn dɔ sarakati an bɛ nin di aw ma alaw taala kama ni sunkaloba in bonya kosɔn pour que ala k'a kɛ baraji ka ɲɛsin an ma a n'an mansaw tu bisimila tu bisimila tu bisimila jarafin 100 jakumafin 100 u bɛɛ jɛna ka bere 100 ta k'u bɛ taa ala bugɔ
u ma se ka ala bugɔ k'u bɛ taa kira bugɔ u ma se ka kira bugɔ julankolon fila wulila olu cɛla k'u bɛ taa ne lebu u ma se ka ne lebu ne lebubaga ta tiɲɛna a si banna ala bɛ ne ɲɛ kira bɛ ne kɔ barika jibila kama bɛ ne sanfɛ ne ko ala ne ko kira an karamɔgɔ nin kalan ni nin kɛ hali su in na n'a ye nin kɛ a taatɔ a ye fɛn dɔ saraka di dɛ wallahi a bɛ siri a bɛ i garisɛgɛ siri dɛ tellement que a b'i koron a b'i kisi fɛn bɛɛ ma kuma dɔ la hɛrɛ dɔw tɛ sɔrɔ degunin dɔw kɔ quoi a bɛna kɛ e tɛ fɛn sɔrɔ fɛn tɛ sɔrɔ i ka sarakani dɔ bɔ o ka fɔ mɔgɔw ye u ka sarakani dɔ bɔ n'i ye nin kalan ka ban saraka dɔ bɔ n'i ye saraka bɔ yɔrɔ o ye garisɛgɛ foni ye donc o la tɔ bɛ to jugu siraw kan sa ala k'an bɛ sababa ma voilà min b'a fɛ ka nin de fɔ mɔgɔw ye a faamuyara voilà ni i bɛ nin kalan ɲɛ ma kojugu tɛ dɛ ala t'i bɛn n'a ye wallahi ala t'i bɛn n'a ye ne m'a fɔ e ɲɛna n ko kabi ala ka ne da ala ta'ala ma latigɛ ne ka taa bɛn ni accident ye fɔlɔ wallahi ma ye n bɛ ala deli fana ala kana kɛ k'a ye ma bɛn n'a ye a ye juguman ye ma taa yani ne ma taa fɔ kɔ a bɛ kɛ n kɔfɛ an bɛ ka laɲini de y'o ye donc a b'a hakili to nin fɛn ninnu na n m'a fɔ nin fɛn ninnu don nka a ka ca ala fɛ ni maa ma jantora nin fɛn ninnu na maa o maa dakɔnɔ kirisi ka ca i ta ye i kɔlɔsi a tigi la maa o maa dakɔnɔ duwawu ka ca i ta ye ala mago b'a tigi la ka tɛmɛ i kan ala k'an bɛ sababa ma o de la nin yɔrɔ la an b'an janto a yɛrɛ la n'i kɛra kirisikɛla ou bien n'i kɛra duwawudonna ye i jɔn tɛ i ka duntaw la faamuyara ka na n mana sɔrɔ sira fɛ n b'a dun e dun mago b'a la ala ka mago don i dakɔnɔ kuma la kana sɔn k'a kɛ ten parce que Shamadu Tijani ala ma jɛnna ka bɔ a ma a ko diɲɛlatigɛ hɛrɛ ani lahara hɛrɛ a bɛɛ faralen don ɲɔgɔn na ko fila dɔrɔn de la ko fila dɔrɔn ni ala ta'ala a latigɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye i ka diɲɛ ɲɛna wa i ka lahara ɲɛna ko fila a ko khairu dunya wal akhiratu fi lukutatu wal kulutatu a ko diɲɛ koɲɛ hɛrɛmaw lahara koɲɛ hɛrɛmaw a bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ fɛn fila la Shamadu Tijani de ko ten o fɛn fila ye min ye dumuni dunta lɔgɔma ɲuman e mɔgɔ min ka dunta ye halala ye alhamdulillah i fana teri tila ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama dɔ ye maa min bɛ ala fɛ teri ye alama dɔ ye wallahi i ka diɲɛ ɲɛna i ka lahara ɲɛna problème ti ka bilen nin y'a bannen de nin y'a bannen de ye pewu maa min y'a ka dunta kɔlɔsi ka tila k'a jɛɲɔgɔn kɔlɔsi adamaden ɲuman tɛ tɛmɛ a kan ange maa bɛ tɔ min na i kan k'o ekubu de ɲini k'o dɔn bɛɛ dulɔminɛw bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ o e tun danna niveau dɔ la mais dɔ bɛ baro ye non e yɛrɛ b'a ye tiɲɛna e bɛ retard la i bɛ dɔ fara i ka ta kan zonw fana bɛ ten maa jugu bɛ ten ɔ maa min jɛɲɔgɔn kɛra maa ɲuman ye dun a b'i kɛ mun ye a b'i laban kɛ jumɛn ye maa ɲuman maaw ka jɛɲɔgɔn ɲuman ɲini ka tila k'u ka duntaw kɔlɔsi wallahi Shamadu Tijani nin kuma fila fɔ n'i y'a bila dugukolo sanfɛ a ka girin dɛ diɲɛ hɛrɛ ni lahara hɛrɛ a bɛ nin fɛn fila de la fil kulutɔti wal lukutɔti jɛɲɔgɔn ɲuman ani dumuni lɔgɔma dunta i ka dunta kɔlɔsi o de b'a to hali dakɔnɔ kilisi bɛ minɛ i dakɔnɔ duwawu bɛ minɛ maa maa b'a ka dunta kɔlɔsi n'a ko i ma ko n ko ou bien n'a ye ala deli ye baara don dɛ ala ka limina d'a ma i b'a lajɛ ni question mun bɛ yen comme an t'a fɛ ka live in jɛnya kosɛbɛ o la an bɛ min fɔ karamɔgɔw ye dɔrɔn an yɛrɛ ye garibuw de an tɛ karamɔgɔ ye fɔlɔ n'an b'a fɛ ala ta'ala ka hinɛ an na wallahi an ka mago don ala ka sariya la moriya tɔgɔ de kɛlen lebu ye bi adamaden kan n'a fɔra karisa ye mori ye bi i bɛ fɛn min bila i hakili la dɔrɔn kafiri de don ka da mɔgɔw ka comportement kan parce que a fɔra ye ko moriya gulonnen tɛ jɛnɛya la
Imam Boro ya be jena yake abe ni ke abe ni galon tigi abe maw yuruku u fe ni shite bashi yala wallahi fona soro ikara shedana waliude mami bika Allah taala nyini kibika Allah soro jago ya kanga Allah ka sharia nyini ka don ka Allah taala bato wala sai kasika ibina mi fo Allah ka so mi basoro na foro bi ko muriya tira bi fami dro we anar kariya de ha kuma baw ngalum baw kam maw hakili goshi kuma wala cin te ka kila ka birfan do bir iyere la wallahi irani ala ce ala ma dimma waliu ka birfanu on de bo dan yere la waliu ka kuma on yere de bo fo wala ko son shebu do kote ko domina seddu golo koka ko halika ala jo nyumon temenu ka baro bo ka be na fo yi haram bara doke parce que ko malangolo mina ta ka dambe u yere la ku yere ko liye akor ale ba fe ka yere ka waliu nga hali waliya adabu ata do e ka baro be ka sawo bina waliu do ka kolo fo o de ka sawo ale ba mela sisa abison ka wela yere la sisa ambo tile de labi tibe mo ko kame ko mi ken na volotike e kle wolon fla be kala wolon fla ka kle dati do di ko mani Allah taala yere de benni do kula ni manona kawnde ala kalimina damma do kale ga warde ki basiga wulo warti basiga gala me mo wadi mina damma sisa ni ala sona na ya ka ke chwala wallahi na ka ke jugala aka warbe baski moro ni defo che chama nga ni defo muso chama nga se do bulbe komi wode bu bulula nga mina nyefi awye ni ala sona kelembe amino fo shuna dore amino fo dore mami ga warti baski kurana solando be wailun likulli humazatin lumazatin allazi jama'a malan wa addadahu ni solan be kanka sikan don doba ko suratu humazat ni solan akasru solan barkalanu de bama ka soroti baski e ka ce ga solan sebe shen biolon fla shambi ulon fla dron seben batte koy parce que abina min do yiku bi ulon fla ka dogo law wallahi foyti ala delbo ankramo foyti ala delbo ebe suratul humazat iba sebe shambi ulon fla bi ulon fla na ni sera allazi jama'a malan wa addadahu allazi jama'a malan wa addadahu ifina bale tanka sege shambi ulon fla no bana saiba na shiko ni ana shiko alamsa wula dafe ai araba wula dafe ibita ngunja shundola ngunja shumi ne dembala ngunja dembala ngunja den nyura den be kurukuru o dembe ngunja shumi na ta dorame duru da akote nani na walma dorame muga walam sendo da akote nani na kwa kashi alamsa suguma ibita yirimbo ngunja dembo kana ka warm sen mi niyo bla koro ibo takana inna to bo sirakati dim sen do yani ka siso ho ga hakilto na kusibe no kara sa ibina ngunja den susu ibani na shinde nyagami ibi doken na shila ka parfum kola ka to ki mwala ibi doklan ka ke usula ankrango na fa fla basima abi gaskenya aba yirwa aba baski ni tora ka wurdi yara allazi jama'a malan wa adadahu allazi jama'a malan wa adadahu shambiru fla ulun fla o fane kan ko jugo ala kan be sawaba ma mami ganna fruti baski atela mo kan takake insha Allah mo ni nyedi mi gaskiya shuna dogo kiyeni katika dossier to deba na ko la fanda bi so da kule dossier rase yani ka dossier kada a déposer la barani ina fo sa nimba fika do kata do bara do la voilà donc ibita dossier déposer pour que Allah taala ka voilà alors directeur ga accepter akita akilisita mina fiye directeur ka relation to yi kai kanu ga relation yi ala del do wallahi ala deli ça fait adama de ne be min fo mo koy quoi kana nyaga mo la fi bate jigida ga ko kata de bisika ningla wallahi ala taala deli ala yi joro min kalfa la bisika di rama
taa dossier dɔ n'o ye ka ala deli n'o ye kana wari foyi d'a ma ka k'i ranger a faamuyara i b'a fɔ ko tu bisimila tu bisimila an delila ka nin d'aw ma furuso la wallahi cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma k'ale muso yɛrɛ tɛ sɔn a ye su fɛ ko f'a ka nin crise kalan k'a kɔni kɛra komi ale ka lazimu de sa maa b'a fɛ i ni maaw ma ka jɛ ɲɔgɔn kan i b'a fɛ i ni baara yɔrɔ min ka jɛ ka baara kɛ n'a société tɔgɔ b'i bolo ka ban tu bisimila tu bisimila tu bisimila dugutigi fiyɛntɔ ye fiyɛntɔ yɛlɛnna dugutigi fiyɛntɔ yɛlɛnna sokɛ fiyɛntɔ kan sɛgɛ jɛ ye sɛjɛ ta ka t'i da sɔn ni biɲɛ cɛ ne sɔn ni biɲɛ ma fara ne ni nin baara yɔrɔ in kana fara ne ka diya nin baara yɔrɔ mɔgɔw ye i n'a fɔ sogobilen ne ka diya nin baara yɔrɔ in ye i n'a fɔ kɔgɔmanani ne ka diya nin baara yɔrɔ in ye i n'a fɔ den n'a ba ne ko ala ne ko a kira wallahi ni siɲɛ 7 kɛ i ka dossier la i ka sɔrɔ ka taa n'a ye i ka taa déposer o mana bila kɔfɛ cogo cogo dɔ bɛ na o fɛn ɲini n'a b'a ta ka bila sanfɛ wallahi n ye di dɔ ma a kɛra ka sababu ye kosɛbɛ wallahi wallahi a faamuyara nin de y'a cogoya ye kamalen dɔ nana sara ne la baara kura min daminɛna Buguni mara la sisan ko lithium komi n tɛna kamalen tɔgɔ fɔ mɛ mɔgɔw ka seereya dɔn quoi wallahi n y'a dama tan lithium baara la ko ale bɛ ka chauffeur de ɲini mais dossier déposé b'a la ko n bɛ se ka mun k'a ye ne ko n ko karisa bɔ i ka dugu la i ka na yan n bɛ n'i ci i ka tirew b'a fɛ ka tigɛ ahan n'a lajɛ a filɛ nin ye maaw ka hakɛ to ko ne ye nin ta sa Mawali yɛrɛ fɛnɛ ye subaga de donc a mana kɛ cogo a bɛ solution sɔrɔ a la donc an bɛ nin crédit di ma an bɛ nin f'u ye quoi cɛ yi sarana ko ale a ka d'ale ka taa ka dossier déposer pour que a bɛ se ka taa ko ale dun tɛ mɔgɔ dɔn ye ko fɔ ale dɔnmɔgɔ chauffeur dɔ bɛ yen ko k'ale ka na n'a ka dossier ko yɛrɛ kun ko ale k'a to yen tuguni ne ko n ko i dɔnmɔgɔ chauffeur in to yen i ka taa dossier déposer n ko wallahi ni ala barika la i b'a ɲɛ sɔrɔ a ko k'a bɛ ɲɛ sɔrɔ wallahi o y'a sɔrɔ a muso garisɛgɛtigi don jaabi bɔ don jaabi fɔlɔ dira k'a ma sɔrɔ a ma sɔn a ko k'a tɛ se ka fɔ a muso ye k'a garisɛgɛ bɛ tiɲɛ u tila ka segin ka mɔgɔw wele ka na tuguni ka na se dɔ wɛrɛ kan wallahi a pasera ko ne y'a f'i ye depuis fɔlɔ ne ko a ma n ko wallahi i bɛna taa a ko jaabi bɔra ko n ma taa n ko i bɛna taa ko ma ko fɛɛrɛ wɛrɛ de bɛ ko mɛ ala deli wɛrɛ de kɛ sa wa ko ni mɔgɔ bɛɛ taara ka ban wallahi ɲɛma kɔrɔ dɔ bɔra ka taa ye o ko ka yani ko formation bɛ ko fo ka segin ko ka tuguni u seginna bɛɛ ka tuguni ale tila ka taa ma foyi d'a ma ni nin tɛ k'a fɔ mɔgɔw k'a ta k'a kɛ dossier déposé la an y'a da o ma furu sira kan ne ko a ma n ko nin kilisi bɛ baara caman kɛ hali cɛ ni cɛ pour que n bɛ baara la karisa bolo n ka se ka diya ye n ka se ka mɛn a bolo a ka n nafa wallahi to k'a kilisi kalan a tigila mɔgɔ ma sina ye a faamuyala i bɛ nin kilisi kalan tu bisimila dugutigi fiyɛtɔ yɛlɛnna sokɛ fiyɛntɔ kan sɛgɛ jɛ ye sɛjɛ ta ka t'i da sɔn ni biɲɛ cɛ ne sɔn ni biɲɛ ma fara ne ni karisa kana fara ni baara yɔrɔ don baara yɔrɔ tɔgɔ don a la ne ka diya karisa ye i n'a fɔ sogobilen